ayen nin famu ngode ya to an ko tauhidi famuli ka gele koy tauhidi foy mangele nay en ko cide nya santani sabaka doronde la santani saba aya kede tauhid aqida inde ka kene ya fulo bon ni nyem Cheikh Muhammad ibn Wahhab tay aywa qawluhu wa minha qawlu an-nabi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa allah ilqi kata hadith sallama ija fala budda min al-kufr bi taghut wal iman billah donc ciden ka kuma min fulen ni nya iranna ko la budda ni hada madenye la ilaha illa allah foidala foika kafirani tagutu yede kallimana ala kelem tawde qala ta'ala lakum masamin qurtalinu faman yakfur bi taguti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati al usqa ala kunni mu'min kafirani tagutu ye illi manani ala kelem tawye ko ye jurum mina danna yabe jurum min ka ko tettige fo killa shar jannama aya kama fuhumudu ni mu'min ni ema kafirani tagutu ye illi manani ala yede ni ma kafirani tagutu ye jurubi bolo juruti bolo la ilaha illa allah niya foidala ya mana do yi ala kelempe boto hari bi eko ewa mushriku bu ka mushriki ya mina ko basitu fana tala ay fubida fa ko de fa ni she banye islamiya la bamuru bambolo ni ma kafirani iye nimbeke ye la ilaha fo ya mana do ye ala kelempe boto ne eko boto fe ngure munumbe boto ka farala ka nema bawlu fana mai kanka ji kunkulo kanka ji ka boyla i joli matanga i kan nafolo matanga mana i fagali dagara i kan nafolo mina li dagara silamaw ye a dagara silama nyema ki faga a dagara ki kan nafolo mina nimbi bo fagali la nimbi kan nafolo tanga o yede i ka faraka i ka kafirani bato fembe bato fe bato ka faralaka to i kafirani be qawluhu wa kufru bima wa kafara bima yubadu min dunillah ay kafara bil asnam ikafirani boli wuye wa ankara an takuna ibadatu haqqan iyan nankariya iko boli baton iyon nankari iko ciyate fala yakfi an yaqulu la ilaha illa allah wala a'budu sanama budon semin ko te wasake de e ka fo ko la ilaha illa allah fo nete boli baton akon ninte wasake de bal la budda an yaqul al asnam allati tu'badu min dunillahi akfuru biha wa bi ibadatiha foi ka fo ka faraka de boli munum bake ka bato ka faralaka ne ba kafira nu ye nde kafira nu batoliye foi kan ninde fo ka faraka men ni la ilaha doronde foi dala abe eddi sukun kono minye ewa boli munum be bato ka faralaka ima kafira nu wulu ye dusukun kono o ka bato ima kafira nu dusukun kono ite muslime ite islama ye kafiri de فلا مثلا لا يكفي أن يقول لا إله إلا الله ولا أعبد اللات ولكن لا بد أن يكفر بها أكون مثال يلا لا تفله ني إكو لا إله إلا الله إكو إيو فودالا إكو باتو فنسيتي منك باتو ينجي على كلمة وتي أو أنت لا تباتو فنا ننت وسكده لا بد أن يكفر بها فيك كافرني لا تكباتو يده مثلا مو بسكافو نت لا تبطو من لا تبطو لا من لا تبطو نت بالتالا نبولا فنا با تادك با كسرا دك ite islamai la budda ka kafirani la tayede wa yaqulu inna ibadatuha laysat bihaqqi ikafo la takabbatu min fulenye cinyate wa illa kana muqir bil kufr nimo ke abe ko meye kafiriya sabati nima fulla takabbato kinyate i abe ko meye kafiriya sabati famana aradiya dina an-nasara dina yadinuna allah bihi fa huwa kafiru ni mo min jenanayi kun nasara dina fana dina de nulu fana be alabato naye iye kafiri de ni mo man nasara kafiriya ye kafiri de ni kun nasara u fana be dina de la u fana ka bato cogo de ninye iye kafiri
لأنه إذا سوى خير دين الإسلام ما الإسلام فقد كجب قول الله تعالى. بس كيف هذا ما دين فله ني أي دين ورني سلامية دين ككلني يألك آيات قالون تريا. ومن يبتغي خير الإسلام دينا فلن يقبل منه. على كل سلامية دين تنا ni mogo ko ibo de nyini dugu kolo ka ko ke dina sabati lenye ala to mina ye wala nin ka famu de e wa jamana in fana kono ka sunna ni bidia fara nyogon ka jamana in temeno ka de ulu ko sisa de mushrikiya ni tauhidi yo yere de fara nyogon ka kafiriya ani se wa silamiya fara nyogon ka munafiqiya ni mu'miniya fara nyogon ka o de kera jamana in kono sunna ni bidia ko ne ka fara nyogon ka o temeno ka ni mogo beta sigi de kerechew ube e ka keneka kafirun wureun ube ka keneka e ma banni sima ko ebe ube ke kelenye e bolo ima bashi tama e islama dewa ka sunna ni bidak faranyon ka jamana intemenu kar balaw bele ba de benin jamana in kono mimbe doni ke bawo ka jode ni dori kama umajo jamana anjoro lendo koy wayin tatawallaw yastabdil qawma khayrakum summa la yakuna musalakum ambe shiralla kana ko kana jamana kono koy mimbe nin jamana kono sunna ni bidiya farala nyogonka kafiriya ni islamiya ka ke kelenye tawhidi ni mushrika ka ke kelenye munafiqiya ni mu'miniya ka ke kelenye ka be ke kelenye tana shite ka silama ke ka ke jamana kono tanatila ni mogo min ko tana be nela kele bebe wuli ke de segere juguya bebe de eka kele bebe ede ka jamana kono mogo ko nunun ka bo nyogona sunna ni bidia ka fara ka bo nyogona u ka faran fansha an ka sunna fo na ka delilo adama an ka bidia fo ka lagoshi ka kokari ka jowadama an ka mu'miniya an ko fo ko bange ka jowadama an ka kafira bange ka jowadama an ka shirku bange ka jowadama an ka tauhidi bange ka jowadama ka bo nyogona ko de ma ko dirikta tere ko ka kuma chogo mani ko bebe kafiriya ayebe ke biliya mogoy aka wajulu be togere mali aka wajulu be mogo keru mogo min ko nunun ka bon nyogona jamana kono gerente be edo nofe kele be edo nofe ko ima yey bake ka gem misiri fulala ko har misiri fula be ko yaake Allahu akbar wallahi nenni son jalendo nin ko nunna chogo me ala bake kan nabi nyimo ka titri dinema kaba ko do ko utado kaba ko do Silmano rel de lako akom mugo niebe jama chela mushriki jama be bidiya jama be munafisalama munafaqi jama be kote enno fe sikayirela e karamoy ebe jamana kono mushrika bake ka jamana nguli bidiya bake ka jamana nguli galom bake ka jamana nguli eye karamoy ebe kutubaw kala ebe wajuli ka juguyama take segere kelema take segere e ma korofo galoma daila ite foila ibe hadama dew nindungo foli de la ika posu kama me dina konite ni karamogo be dina fo jamana yin kono jamana be kenin chogola sunna mogo folo munun tumbe nin jamana yin kono chokorba munun temna itu mancha me ujoru ka sunnaka ala ye doni fitini min khalifa ula ujoru ka sunnaka uni mogo siman nyagambe nyogona ala ye bidiya mogo ni kafiri munun tumbe jamana yin kono munafaqa besira nunye mem tuma min ni dakatiri kurawunana majlisiteri kurawunana ninkala kurawuna kirijido de arabu kampo chayara uya be koloncho ka be noya ka be nyagambe ka be noyate ka dina be ken noyate ko hari ni an ka ko fora karamogo do ye sunna karamogo de da bida karamogo take kawnkelew munum buddambe kata sunna ma de bake kankele nkonnan ko fora do yo ba fo nga dictateur do sa ale dictateur de sunna karamogo yere da on to yo de ubolo ka ala ta fo ka bange tawhid fo ka bange ka ewa sunna fo ka bange nu ode ba ken dictateur an ka ke dictateur fo ka tansa
ni sunna bangeli tawhidi bangeli ka bidia ko kari ka kele ni wode ba ke dictateur an ka dictateur ya fo katansa hijibi yawde kabare ni wute fo ila jamana en kono ulu yere de ba ke ka sunna shembo akoro hijibu manyida ulu de be ka jugu sunna mo ma ka jugu sunna keleli ma kateme beka ni ambe min nyini ahli sunna wal jamaa la fam salafu salih jamana kono jamana koka mo shi kana dekuraje de ni dina an jole mbakade an ka sheko da mayira sunna mo lesa min simata ahli sunna at-talawun koloru chaman tigini nosiya sunna mo kata man sete ni sunna mo ko kuma fola de ube koloru chaman tigide sunna mo ta ya daire la ta sunna min simati ahli sunna ta sunna mo kam ma kutu ta kam ma kutu la je sunna kitabu kono sunna mo kam ma kutu te talawunu ya do boso o ma bo taka ku boso sunna karamugo do u ye boso likela de bilala nyana ma ya ka boso atumbe mun fo kana fil kitabi kana jalika fil kitabi mastura aboso to tumbe ninde fo كان ذلك في الكتاب مستورا شيو دي بوسولو كلا بلالا ناترى قصة عجيبة لشيخ عبد الله البخاري ناترى نفنتا أبن قصة فاوية كاسيتي كونو قصة جمع من بي وبي كاسيتي نينا نتشين توقو من بوسورا شيو ولو دي بوسو parce que ko de ko siyaw fulede ku ye ciden ka dina cinya ka dina ciden ka dina yelema ko mo min ni binye tambi bolo konon to imbe fili siyawuma tanna ika fili wala tuguni ni ma fili ulula ika fili urume wala tuma mi siyaw ya mina ka do kasola min tumbe nyema ya la siya de do fanga bola ya mina kadu kasula aya nyininka akonyame ke eko ni binye tambe mugo min bola ka kononto file anka ko ewa tanna ka fili urmeuna akomma funnin chogola de ale nyana be bo aka kuma de ka ko ya fo chogoda konko ni binye tambe mugo min bolo kononto aka be fila awula aka sage ka tanna faraka parce que aye tiren ka dina yelema ka fale ka fendo akono minta akono adiminana ako yahuda dore ka boso yahuda de bilala ko aka nyana ma ya boso yahuda nye boso li ta kunkolo de la anyana ma ya bake ka boso abake ka fo kana zalika fil kitabi mastura aka jikru keraninde fo yahuda shera dishi roma yahude kafiri de do nana ka kafiriya tora min baka a hinana ala aye muruke aka binye yoro ka sogo ye pura kasa aya faga nin cogo de la o kera mogo la nin sunna kama Sheikh Muhammad ibn Wahhab genna dugu sabari nin kitabu tiki uya ge dugu jamana fula de ya ge dugu o tate ka ge ka bo misira dugu a genna ka bo dugu fula de la sabatela sabanna de la ni Muhammad ibn Saud ya deme Sheikh Muhammad ibn Wahhab nin tawhid kama uya ge dugu fula de dugu sabanna de ayet deme baga soro ala kan sabati de famana radiya dinan nasara ko ni mugo jenani nasara dinai ko afana dina de ye kafiri de parce que ewa dina wore ani islamiya iyo ke kelenye ni mugo fana dina wore ni islamiya ke kelenye ye alaka kuma galontiga ya wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa bihaja yakunu kafira wala ni mugo fana ya alaka kuma galontiga ye be ke kafiri وبهاجة كن نين كسو نعرف القطر العظيم أقوم بالدنزي بادو الذي أصاب المسلمين اليوم دنزي من قطر من يسلام وصربي باختلاتهم مع النصارى إماي نسلام للنصارى ونغمرا والنصارى يدعون إلى دينهم صباحا ومساء نصارى فلي ولوباك كوليك كتو كان غلوم نكدينا ما سغمني ولا فين
والمسلمون لا يتحركون سلامه تاتكو يرلا مغيره بل بعض المسلمين الذين ما عرفوا الإسلام حقيقة يلينون لهؤلاء أقوى بلا أقوى سلامه يردو بي سلامه منهم سلامية حقيقة دو ولو بين نغيا دك يهودا النصارى يرد وبين نغيا وبولو يرد ودو لو تدهنوا فيدهنون وكيرا ألاك آية ألاك تشيد موبافي إيكاك مسألة هاي وفناك مسألة نوفي وهاجا من المهنة التي أصابت المسلمين بن كثير بن سمين كون ني فتناي أكون ني لا جربيه ني فتناي فتنة من سلامه سرون وهاجا من المهنة التي أصابت المسلمين الآن أكون ني فتنة مسبني لا جربيه نا يسلامه سرون سيسade وآل بهم إلى هاجا جل كوي لمن كتا سلامه ما كسلامه لا سنين دويا من الذي ساروا إليه الآن سلامه لبنا كتا دويا من سيسا يهود النصارى نيغامبي نيغونيا دي كيرا سباوي نين كيرا مهنا بني لا جربي بادي فو الله بنا كسلامه لا سي دويا ماما وبي دويا ما من كونو سيسا سلامه تي دويا مالا سلام ين نويا منكي كو بي كافريان اسلاميا كفر نيغونكا كمشركان التوحيد فر نيغونكا كمنافقين مؤمنين فر نيغونكا كسنن بيديا فر نيغونكا سلامه تي فوي دويا مالي دوكو كولو كنوتي awani silama man nunun de bonyo na ku faran fansha ka kelen kele joyi dama lafiya te koy lafiya te doya mate buka alaka tangala kan kishi subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk